Balima Anyakuma, très urgent. Balima billet, mardi 9 décembre 2025. Anya information sur 100. Il paraît que Kouye Kemi Sebaka, Benin, fana nationalité minala. Anya information sur Faransi Forontoro, iba foko subagaba, Faransi Bora ki joala, ko jongo ala, kale debe, ko ka Nigeria deme, ko ka taga, Benin sera sous fra. Parce que ko Benin président a demandé. C'est-à-dire que président Ereka, jamana wera bla kana Ereka djuguladenw faga quoi. Ne kabako ide. Anya information sabana misro. Ko CEDEAO keleme ka état urgence de créer. Ko kurita obe ka cheya ko djugu ko CEDEAO mangi sikibli. Ko CEDEAO ka wulika joke. Muna ma wulika joke yora intala toko borangono Guinée Bissau tala. Ni Faransi ka intérêt menacé la drobe wulika joke ube panga pruti ube pangi pruti. C'est la plus grande honte. Donc, vraiment, une information de sera amena détail d'homme rapidement. Il y en a un fait à Bessabene Fleni. Voilà. Flash Burkina Mogoda Blade. Que le panafricain et activiste Kemi Seba aurait été déchu de sa nationalité par les autorités béninoises. Pour l'instant, tout porte à croire que cette décision serait motivée par sa récente sortie en soutien au coup d'État échoué le 7 décembre dernier. Nous allons vous revenir avec plus de détails. Ah, Agname Burkina Flashy Mogoyabla. En même temps, il y a une page au Fanakam. Donc, il y a plusieurs pages qui ont posté ça. Mais on est en train de voir la véracité d'abord. Est-ce que tient ou est-ce que c'est vrai ou bien c'est pas vrai? Mais le temps va nous dire la vérité. Donc, on a une information de Soro. Une information flamme Soro. Que la France dit avoir apporté appui en termes de surveillance et de logistique face aux pushistes. Faransi bora kaira ka ale yere de aka avion wuli ko ka kuruta kela yoro yira wala sa obise ka faka chugo amina. C'est-à-dire que Faransi de dadon kele na Faransi de kuruta kela o kele. Ama le lieutenant-colonel Pascal Tigri a bora koko Faransi ki se moala. Faransi de fin keralu ye misiri munu goshili mu ka Faransi de bora ki jola. Faransi jola de. Odo ko sonne ko net odo ko sonne ko ngo Benin ko inango Faransi de ba ko fe. Faransi yere bora ki jola kali da ke. Voilà. Donc ano information soro. Et ay information sabana mi soro ode de balbay. Non seulement Faransi jola, ay kuma na mais c'est très important. Hein. Non seulement Faransi jola ko jongo ala ko ale de manunga coup d'état tien. Oma Faransi bode parce que la situation est toujours confuse. Benin présente ka karaka boka tiki yala Benin dugu na la libi. Donc problème est mouye mena secret bado de fanyana. Patrice Talon de wulila ka Benin surasu wule ku kana le deme. Benin surasi beiba. Surasi do fana ye ala mine ku bolo fla courage di. Ibara aramaden do be olu ye mieto di. Fie mena chiga tawro mulbe taydi. Benin surasi bema faranyo kade. Surasi do yi siki to kolu bi siki ka fleli kedi. Donc Benin surasu be ku wole ku kana kureta kala wole ku kana faruka suruku sogo saba gen. Kelemeta ki dade. Benin surasi do yi bulo fla courage di. Umata fara Benin présent ka umata fara kureta kala ka. Ukumbe ka balancement la jeni oro min kadidro ni liberani be oro no do boli ka tai. Benin présent de wulila ko taga surasi do wole ku ka taga mogo nkele. Anyaba la ote ka katora CEDEAO wuli. Kuma ere réalité de folie floangena. C'est-à-dire que kurta kera de ka ban. Mais surasi nga erreur kera mu ye u kuma nga président ngana ma di mene. Uma ke général Tchani ni général Tchani kuma Bazoum mene dro kurta kunteke. U kumbe intervention militaire ke jagoya. Donc comme Bazoum bu bolo u kuntse ka ke. Sinon u kun sabe Niger tamade. Donc Benin endroit stratégique de Franci bolo. Donc Franci o de Nigeria blako kata Benin ka ufaka. Ani ne monnaie de. Avec fond ne mako tuabu jondeya. Bola tinubu bola kataka aka sena mogo voir. Anye information sur de ko Nigeria assemblée mogo Sénat mogo ko le autorisation di ko katani Nigeria sorasuye Benin. O ni coup d'état de jurau muna CEDEAO sorasu betaille. Coup d'état ma bali bide. Benin sorasu murutile mais Benin sorasu yere de te Patrice Talon fait. Mais sorasi do de be Benin
tiɲɛ na olu fana ne m'olu faamuya quoi olu ye miyɛtɔw di olu de tora balancement na donc olu tun bɛ fɛ k'a dɔn yɔrɔ jumɛn bɛ gagner ni coup d'état bɛ kɛ aw bɛɛ de bɛ don a la n'i y'a ye Niger ta réussira parce que tous les militaires nigériens bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ si mi fara hali mɔgɔ kelen ma fara ka b'u la je salue vraiment les soldats du Niger ils sont restés soudés donc Bola Tinubu bolila sisan u bɛ ka troupe de ɲini sisan u bɛ se ka taa Benin cogoya min na sinon situation bɛ ka taa k'u bolo da hali bi n bɛ ka kuma fɔ yɔrɔ min na Patrice Talon fanga t'a bolo dɛ ko i ma ban fɔlɔ dɛ bon u bɔra tuguni ye galonba dɔ tigɛ ko Nigeria ko ale ka avion min wulila k'ale ka avion min wulila ko tun bɛ ka taa Portugal di dɔw yɛrɛ a destruction kɛ ok dɔw y'a destruction kɛ a y'a to n ka yɛlɛ ko kuma ko la quoi voilà sur le territoire béninois l'avion avait un problème donc le Burkina Faso était l'endroit le plus proche pour un atterrissage forcé ce qui a fait l'avion n'a donc pas été intercepté o bɛ se ka kɛ cogo di u taara di avion in taara di avion wulila avion tun bɛ fɛ ka taga baara kolo min na o yɛrɛ b'o dɔn Air Force 130 de don américain ka avion dilannen de don sɔrɔsi avion de fana don dɛ donc mɔgɔ jumɛn bɔra n ko sɔrɔsiw de bɔra kɔnɔ donc u tun bɛ baara jugu min na u m'u show la dɛ Nigeria bɛ ka communiqué min bila ko avion in kun taara k'u bɛ taa Portugal dɛ cɛ u kun tɛ ka taa Portugal ko u ka Portugal ye Benin de u kun bɛ fɛ ka taa Benin de voilà o de kun y'u ka plan ye quoi awa AES k'i kɔlɔsi ni AES m'i kɔlɔsi dɔrɔn u bɛ i m'a ye France n'i y'a ye u panna Burkina kunna pourquoi olu m'i sara Burkina la pourquoi i bɛ mɔgɔ ka espace aérien violer m'i sara a tigi la donc ça c'est faux o ye ngalon kuma di bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la yɛlɛ ko dɔ de fana kɛra ne bɛ fɛ mɔgɔw k'o yɔrɔ de lamɛn quoi ko par la voix du président de sa commission le Gambien Oumar Touré la CEDEAO déclare l'état d'urgence en Afrique de l'Ouest suite aux événements du Bénin. L'organisation pourrait utiliser la force contre tous les putschistes en place dans l'espace. Or, ko Oumar Touré, bela jelen bodon, ale Gambien di. O de bora sisan, ko tien yɛrɛ la, ko ni tien, voilà, ni de commission, CEDEAO commission président ye. Ale de bora ka communiqué bla, ko coup d'état be ka caya Afrique bi. Or, coup d'état do ye France fana ka coup d'état do. Ma sisan yɛrɛ coup d'état fɔ, coup d'état fɛ kɛra Afrique, ngo France de b'a kɛ. Donc, u ka kasi tɛ dɔwɛrɛ dɛ faransi de bɛ k'u pousser u ka bagabaga kɛ faransi ka pion bɛ yɔrɔ dɔ coup d'état kana kɛ yen hali sini coup d'état bɛ kɛ tant que injustice bɛ ka kɛ coup d'état bɛ kɛ ça c'est clair hali ye sɔrɔsi de n'i ye fanga la si tɛ injuste sɔrɔsi wɛrɛ bɛ coup d'état k'i la moi je suis contre les coups d'état dɛ mais coup d'état bɛ kɛ mɔgɔ la mɔgɔ min na mɔgɔ min ye mɔgɔ injuste n'a kɛr'o la an bɛ tɛgɛrɛ fɔ coup d'état fɛla kun pion awɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ kun donc mun ye ko Kemi Seba ka nationalité minɛ la an y'a kuma mɛn an t'a dɔn ni tiɲɛ don dɛ voilà an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ ka fara o kan an kɔni y'o kuma kɛ ni mɛn bon ne kɔni bɛ conseil kelen di africains ma maa wolodugu que ça soit de l'AES ou du côté de la CEDEAO a ka jamana kɔnɔdenw a ka jamana kɔnɔden de est-ce que tu vois parce que dɔrɔn e ni jamana kɔnɔden dɔ man di e b'o ka nationalité minɛ a la ni étranger don ne b'a faamuya dɛ ni mɔgɔ dɔ bɔra par exemple sisan nɔ ni mɔgɔ dɔ bɔra Ghana ka na Mali nationalité ta peut-être a bɛ se k'o hali o yɛrɛ fana c'est pas joli quoi mais e ma hali maliyɛn dɔ ko wulila a ye service Daniel ta minɛ a la dɔ ta ne ko ne tɛ n da don a la parce que a fɛn ninnu tu sais c'est pas joli quoi n'a tigi ye ko min kɛ i bɛ n'i kan ka pénaliser mun k'a la i b'o k'a la mais e ka wolo dugu la ka mɔ dugu la mɔgɔ dɔ ka na k'e t'o dugu la mɔgɔ ye k'e tɛ s'o dugu la k'e tɛ se ne sara tigi mɔgɔ wɛrɛ bɛ tila ka dabɔ bɛ ne gɛnna ka bɔ bɛ ne e tɛ ni se kɛ fanga la donc ninnu ye manamana kow de quoi mɔgɔ si kana taa don ni jeune na ne y'a ka jamanaden mun ye mun kɛ hali n'a bɛ mandat d'arrêt da kan a y'o da kan mais a kana fɔ k'a b'u ka nationalité minnu la ni étranger don peut-être mais e ka wolo dugu la ka mɔ dugu la mɔgɔ dɔ de bɛ na k'e t'o dugu la mɔgɔ ye e ka wolo Kati ka mɔ Kati président dɔ ka na k'a ye k'e tɛ don Kati bilen ko Kati papier tɛ d'e ma bilen a ɲɔgɔn manamana ko fila tɛ quoi et i bɛ nin y'a farafinna de ka caya dɛ voilà et puis b'a kɛ farafinw de la i m'a ye français y'a kɛ Kemi Seba la tu vois donc c'est des choses comme ça a bɛ k'an farafinw de la donc k'a fɔ an ɲɛna ninnu ye manamana ko de ye donc nin de kun don maliyɛn minnu bɛ Faransi
Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔla a bɛ Sendwave application télécharger. Sendwave application n'a y'a télécharger a ka téléphone kɔnɔ a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo dɔ ye urgent di a photo yɛrɛ filɛ nin voilà Sendwave application photo filɛ nin a b'a télécharger a ka téléphone kɔnɔ n'a y'a télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka code promo dɔ urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro don a n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari ciko filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛn ciao ciao